Aw bisimila ye malati ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye juma ye novembre kalo tile 6 ye an ka foli ye aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ minisiri min sigilen bɛ kalan koɲaw kunna olu kɔni bɔra ka don kura fɔ don min na kalan kuraw kɔni kan ka daminɛ Mali kɔnɔna la ayiwa kibara minnu sera ma o kɔɲa la olu yɛrɛ na fɔ ko minisiri so min sigilen bɛ kalan koɲa kunna ko novembre kalo tile 4 kɔnɔna la olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a jira ka fɔ san kura kalan kɔni bɛna daminɛ janvier kalo kɔni na san 2021 kɔni kɔnɔna la ayiwa o de hukumu na u y'a jira ka fɔ ko maa o maa bɛ yen nɔ ni i ye kalan kɔni daminɛ nin wagati in na k'a sɔrɔ olu ye don min kɔni fɔ u ka sɛbɛn kɔnɔna la ko n'o don ma se ko i ni ɲangini min ka kan ko o bɛ da i kan ayiwa hakilina jiginna an b'a jira la ka fɔ ko kalanw kɔni kun jɔra an ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ coronavirus ye marisi kalo la kabini o tɛmɛnen ka bɔ yen kalan kɔni daminɛra kalan min daminɛra a jira la ka fɔ ko san min kɔni kun bɛ yen nɔ n'o ye san 2019 ye ko ani san 2020 kɔni ye ko o kalan kɔni ma datugu ko sabula minisiri ka sɛbɛn kɔni kɔnɔ u y'a jira ka fɔ ko o kalan ninnu kɔni bɛ kuncɛ fo décembre kalo de kɔni na ko n'o kɔni kuncɛra ko san 2021 kɔni janvier kalo la ko san kura kɔni bɛ o de hukumu na minisiri so min sigilen bɛ kalan koɲɛw kunna u y'a jira ka fɔ ko u ka jateminɛw la ko min ye kɛnyɛrɛ ye kalanso dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu ye san kura kɔni daminɛ ko wa ko olu kɔni tɛna jɛn n'o ye ko sabula ko san kura bɛna daminɛ de ko janvier kalo nata kɔni na ayiwa o de hukumu na u y'a jira ka fɔ ko min ye école ɲɛmɔgɔw ye ko mɔgɔ si kɔni kan'i ka san kura kɔni daminɛ ko fo janvier kalo kɔni na ko sabula ko ni maa o maa n'i minɛra nin waleya ninnu na k'a dɔn k'a fɔ ko e de kɔni y'i ka san kura kalan kɔni daminɛ min ni gouvernement kɔni ta tɛ kelen ye ko i bɛ minɛ wa ko n'i minɛra ko i ni kiiri min ka kan ko bɛ da i kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Sikaso ko kamiyɔnba dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale kun falen don nemuru ani woso na ko ale kɔni binna ayiwa kibaruya minnu sera ma o ko ɲɛ la olu y'a jira ka fɔ ko min ye novembre kalo tile 4 ye ko Sikaso dugu kɔnɔ ko nin kamiyɔnbatigi dɔ de kɔni ye ko kamiyɔn in yɛrɛ kɔni kun falen don nemuruba ale ni woso de la ko tuma min na nin kamiyɔnba in kɔni jɔra fe la ko kamiyɔnba in binna ko nin binni na ko a ma se maa kɔni ma s'a ma nka o kɔni binni kɛra sababu ye ka maa kelen kɔni fatu ani maa kelen fana kɔni bɛ yen nɔ ale joginna ayiwa an bɛ don min na ko bi maa min joginna ko o taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la wa a yirala ka fɔ ko kamiyɔnba in binna ka sababu kɛ ko gɛlɛya dɔ de kɔni tun bɛ kamiyɔnba in yɛrɛ kɔnɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Kayi mara la ko taama mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko bingannikɛlaw kɔni ye binganni wale dɔ ta ka ɲɛsin o kɔni ma ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a jira n'a ka fɔ ko tɛnɛndon novembre kalo tile 2 kɔnɔna la ko nin ye taama mobili dɔ de ale kɔni tun bɛ ka taa ka taama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kita mara kɔni na n'o bɛ Kayi kɔni région fɛ ko nin ye maajugu 3 de kɔni ye olu kɔni tun bɛ moto la ko olu ye taama mobili kɔni lajɔ ko ni taama mobili ne ale kɔni ye sotarama fitinin dɔ ye ko maa minnu tun b'a kɔnɔ ko a bɛ maa 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko u ye maa 10 ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen nɔ u ye olu kɔni bolofɛn bɛɛ lajɛlen minɛ u la i n'a fɔ wari telefɔni a n'a ɲɔgɔnna caman ko maa wɛrɛw tun bɛ mobili in kɔni kɔnɔ u ye olu kɔni gosi kosɛbɛ ni k'olu jogi wa an bɛ don min na ko bi ni maajugu ninnu kɔni tununna maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da kulo kan don n'a nata kɔni na hakilina jiginna an b'a jira la ka fɔ ni binganni wale in kɔni na maa kɔni ni ma to a la kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulukoro mara la a jira ka fɔ ko cɛmancɛ kalanso maaw kɔni ka san laban ɲɔgɔn dan ni an b'a fɔ o ma bac sɛbɛn kɔni corrigeli daminɛra ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira n'a ka fɔ ko kunun novembre kalo tile 5 kɔnɔna la ko min ye Kulukoro mara ye ko olu kɔni ka bac kɔni sɛbɛnw kɔni corrigeli daminɛra a jira ka fɔ ko Kulukoro kɔni lamini na kalanden minnu kɔni ɲɔgɔn dan in kɔni kɛ ko o bɛ taa kalanden ko o kɔni bɛ taa 25 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa ko karamɔgɔ minnu kɔni taara walasa u ka se ka nin sɛbɛn in kɔni corriger ko olu kɔni bɛ taa maa 613 kɔni bɔ ɲɔgɔn ayiwa a jira ka fɔ ko kabini nin baara in kɔni daminɛra ko gɛlɛyaba kɔni b'a y'a la ko min ye école karamɔgɔ ye ko u b'u ka baara kɛ a kɛcogo la walasa jaabi ɲuman bɛ se ka bɔ Kulukoro mara kɔni na ayiwa an balimaw ni de tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an mɛn don n'a nata